olu de ye dutigi ye wari min bɛ na a musow de bɛ pari a n'a denw a den filanan fana kɔnɔ fununa ko mun de kɛra bɛɛ bɛ kule ko nin tɛ hɛrɛ ye ala tunkarakɛ yɛrɛ nana kasi ka kɔrɔkɛ den d'a sen a bɛ kasi u ni bɔra ka to tunkarakɛ sen kan kɔrɔkɛ yɛrɛ kɔnɔ fununa a bɛna sa ni saya saba bɛɛ bɛna kɛ tile kelen ko kabako bɛɛ ko nin tɛ ko gansan ye kɔrɔkɛ y'a ye ale bɛna sa dɔgɔnin sinna k'i ka taa a ko n kɔrɔ a ko dɔ bɛ dugu la du kɔnɔ ne t'a dɔn a ko nka a fɔra anw ɲɛna ko ni adamaden gindo min b'i kɔnɔ ko n'i y'a fɔ ko ala b'i kisi k'a ka ɲi ko mɔgɔ caman bɛ yafa i ma ni kojugu min b'i kɔnɔ n'i y'a kɛ yafa ɲini a tigiw fɛ n kɔrɔ e ye ko kɛ jɔn ni jɔn na a y'a kun kɔrɔ ta k'a dɔgɔnin lajɛ cɛ dɔ nana du kɔnɔ o ye kodɔnna de o ko kɔrɔkɛ nin ma ko gindo min b'i kɔnɔ i ye kojugu dɔ kɛ n'i y'a fɔ i ti sa mɛ n'i y'a fɔ i ti sa mɛ n'i ye gindo in to kɔnɔ i bɛ sa sisan i kɔnɔ bɛ ka funu kɔrɔkɛ kɔnɔ fununa i ko muso kɔnɔ kalo 9 a bɛ kule la bɛɛ bɛ kule la a kunna den 2 su dalen don kɔrɔkɛ yɛrɛ fana dalen don yɔrɔnin kelen a ko n dɔgɔ yafa ma ne bɛna sa bi ne dɔgɔnin a ko tunkaranke ne y'i janfa badenya la ne bɛ tiɲɛ fɔ bi ne bɛna sa bi ala a ko ala ma aw ye yafa ne ma du bɛɛ nana kori a ko n dɔgɔ kab'e taara jamana kɔnɔ ne ma hɛrɛ k'i muso la yan dɛ a ko walahi ne de ye n balima bɛɛ tɔɲɔ e tun bɛ wari ci ne ma kalo o kalo n bɛ taa minɛ n ye du jɔ ka misi san n y'i tɔgɔ tiɲɛ kabila bɛɛ n'i ma deli ka dɛrɛmɛ di hali safunɛ sɔngɔ ne tun t'a den muso ma tunkarakɛ k'e ko di bɛɛ jɔlen y'i bolo da i da la a ko n dɔgɔ den 2 min filɛ i muso sen fɛ n ne de ye kɔnɔ da i muso la dɔgɔnin ye a wala kɔrɔkɛ dalen tulo kɔrɔ a bɛ sa a bɛ ɲini ka sa a ko n kɔrɔ sɔnna k'o kɛ ne la ala a ko maa tɛ su bugɔ ne kɛra su ye kaban ne tɛ wuli tuguni n ye min kɛra min yafa de deli i fɛ yanni kiyama cɛ i ka yafa n ma ka d'a kan ne dalen b'a la ne ye fɛn min kɛ ala bɛ sɔn ka ne don jahanama a ko ne de donna ni marifa y'i muso kan n y'i muso ɲini kanu na a k'a bɛ saya fɛ ka tɛmɛ o kan walasa i muso ka sɔn kanu na n ye marifa jɔ a den na n ko n'a m'i da fɛ n k'a kanu n bɛ den in faga o jatigɛ kama ne y'i muso kanu a sɔnna a ye kɔnɔ fɔlɔ min ta n ye nkalon d'a la baarakɛden min tun b'an bolo n k'an ka nkalon da o la muso ma sɔn n ko n'a ma sɔn n b'a den faga ka mugu ci baarakɛden bɛ seli la an ye muso wele ko k'a malo ka baarakɛden malo ne ba ko jɔn ye kɔnɔ da la muso y'i tɛgɛ si baarakɛden na nkalon kan ne tugura o baarakɛden kɔ ka taa mugu ci a la an y'a cɛ a min k'a faga ka sɔrɔ ne de ye kɔnɔ da i muso la a ko i muso o den tagamanen n nana tugu a kɔ tuguni a y'i ban n ye kɔnɔ 2nan d'a la n don o don a kan ni marifa de bɛ don n b'a marifa jɔ a den dalen de la k'a kanu ni n tilara min marifa ta ne kɛra kɔrɔkɛ fɛkɔbaatɔ ye ko n dɔgɔ i bɛ yafa ma ala kama ala ka ne dɔn mɛlɛkɛ hinɛ t'i bolo n dɔgɔ ne tun b'a fɛ k'e faga ne ye n yɛrɛ de faga n dɔgɔ ne tun bɛ e kabila ci ne kabila cira den 2 min bɛ ne ni ala cɛ olu taara kiyama ne jɔlen ɲɛna n dɔgɔ ja i ka sɛgɛn tɛ f'u ye a ko ne y'i muso kanu a ye kɔnɔ 2nan ta n y'a tɔgɔ tiɲɛ a tɔgɔ tiɲɛnen n ko bɛɛ lajɛlen ma maa min ye kɔnɔ da la a k'a fɔ n ye n dɔgɔnin nɛgɛ n k'o ka don a kan n dɔgɔnin daba o ko k'ale tɛ don i muso kan n k'a ka taa ka d'a kan n ko baarakɛda ye kɔnɔ da la i n'a bɛɛ ye fani ba ye n ko n'a ma gɛrɛ i muso la ni maa wɛrɛ ye kɔnɔ da la mun ne bɛ don ne de y'o nɛgɛ k'o bila ka taa o taara kɔnɔ da la ala o kɛlen ka kɔnɔ da la ayi o ma kɔnɔ yɛrɛ da la o donna ka yɔrɔ min na n nana o kama k'o bugɔ ka pɛrɛ k'o malo an ba ka ci nɔgɔmani kɛ n'a ko k'a b'a ɲɛfɔ n y'a bugɔ k'a ti ka marifa bɔ n ko n b'a faga hali sini an dɔgɔnin o bɛ taa k'a sɔrɔ a ma se i muso ma n dɔgɔ ne de ye kɔnɔ da la i ɲɛ bɛ ne min na ne kɔrɔkɛ fako sa de fili kɔrɔ ne tanba de fili kɔrɔ ne de y'i janfa ne ye hɛrɛ bɛɛ tigɛ i muso la i ye wari min bila ka na ne ni n denw ni musow de y'an diya ne ye misiw caman san ka sow jɔ a papiye bɛɛ bɛ n tɔgɔ la n taara baara jugu kɛ n ko k'i faga i kana na n dɔgɔ i tulo gɛlɛyara dɛ i nana ne ye sɛ namara baara k'a saraka i tɔgɔ la ka wulu fatɔ baara k'a saraka i tɔgɔ la ka baara bɛɛ kɛ i ko f'i ka na diyagoya n dɔgɔ i nana ne tun b'a fɛ k'i faga de ne malola ne siranna i nana don min ne tun bɛ fɛ i k'i ba muso in na k'a kɛ i kɛra i muso fɛ ne suturala nka ne tun bɛ fɛ k'i faga ka d'a kan gindo i mina dɔn
ne dabali kɛ nɔnɔ de la ngo ni y'o dun i bi sa i nana k'i ne bɛ nɔnɔ dun jeliw nana o jeliw nalen i y'olu kunbɛn ne yɛrɛ nisɔndiyara ka wuli jeliw nɔfɛ ne den 2 min bɛ n bolo olu de ye nɔnɔ in min ka nɔnɔ dɔ ta ka taa kɛ galaba la ko baba nɔnɔ dɔ min ne ɲinana ko n ye pɔsɔn nin k'a rɔ ne den 2 min su filɛ ne yɛrɛ ka su de fili kɔrɔ n dɔgɔ n dɔgɔ i bi yafa n ma ne y'i tɔɲɔ ala dɔgɔnin a wulila k'i jɔ a ko n tigi ala filɛ koyi a ko ala ma dukɔnɔmaa bɛɛ malola ala ma ye u ba yɛrɛ nana jɔ ka tafe k'a ka musɔrɔ bɔ k'a da ko ala ma taama n ka ta musɔrɔ kan ne y'i tɔɲɔ han ala ma ja e ye du jɔmuso de e tɛ du cimuso de ala ma ala ma anw ye tɔɲɔ u b'o la waati min na daba ni baarakɛden nana ten olu fana nana k'u ta ɲɛfɔ jama bɛɛ dabali banna daba ko wa a ye ne nɛgɛ de ko ne ka don ni mɔgɔmuso kan baarakɛden fana ko ne yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔrɔkɛ dontɔ ye kɔrɔkɛ nin dalen tora jama la a bɛ saya ni balo kɛ a kɔnɔbara de fununa ka joli fɔɔnɔ u ye diɲɛ fura bɛɛ k'a la kɔnɔ in bɛ ka funu kɔrɔkɛ nin nin bɛ ala de la ala yafa ne ma ne ye n dɔgɔ tɔɲɔ ala yafa ne ma ne ye n dɔgɔ tɔɲɔ ja ala tɛ sunɔgɔ la dɛ tunkarakɛ min bɛ taa jamana kɔnɔ ka sɔrɔ diɲɛ jɔmaya bɛɛ ma ka nɛni kun kasi yɔrɔ jugu kun e nana ma sumalen ma du hali o den o musonin kelen min bɛ yen i tɛ se k'a halala di o ma ko a cɛ ka wari dun o bɛ sɛgɛn min kɛ e ni muso de b'i diya o la a muso bɛ tɔɲɔ la ala tɛ sunɔgɔ la nin kɔrɔkɛ in fajiri bɛ seli waati min na a kɔnɔ cira de o kɔnɔ ci ka i ko filenkolon cira fɛn dɔ ko po ja kɔrɔkɛ kɔnɔ cira fo k'a nugudenw yɛrɛ kɛ ala ni hakɛ bɔ u taara ka taa kaburu sen n'u ye kaburu min sen sisi de bɛ bɔ kaburu kɔnɔ k'u bɛ kɔrɔkɛ don yen sisi de bɛ bɔ maa dɔw ko jahanama nana kɔrɔkɛ kun nin kun ye kɔrɔkɛ jugu dɔgɔnin n'o o ye tunkarakɛ a ye ala fo nin don k'a muso fo a ko ale b'a muso fɛ a ye den ninnu lamɔ kɔrɔkɛ sara kɔrɔkɛ muso 2 ninnu malo bolo olu kɛra du kɔnɔ ko jɔn den kelen de tun b'olu bolo o den bɛɛ sara kɔrɔkɛ yɛrɛ sara kɔrɔkɛ si la tununna dɛ jɔn si bɛ du kɔnɔ bi dɔgɔnin ani kɔrɔkɛ ye den 2 min sɔrɔ musokɔrɔba ala ni maloya bolo maka ni ma se k'a ni si ta kalo 7 bɛ dafa musokɔrɔba sara malo bolo tunkarakɛ a ye wagande 7 de fa fini na a muso ye k'a don villa ɲɛnama kɔnɔ ka diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a ye tunkarakɛ a kɛra dugawuden ni barikaden ye a ka sɛgɛn ala y'a don da la maa o maa y'a janfa nafolo la ala y'a bɛɛ jigi tigɛ ka d'a kan kɔrɔkɛ yɛrɛ ko i tun bɛ wari di ne ma yan'a ka sa kalo o kalo i sara i kun b'a di ne de k'i kana foyi fɔ mɔgɔ si ye ne y'i ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na kɔrɔkɛ yɛrɛ jɔra nin bɛɛ la yan'a ka sa nafolo fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ tun ye dɔgɔnin ta ye u yɛlɛmana du ɲuman kɔnɔ nka a dunna kɔrɔkɛ kɔ dɛ kɔrɔkɛ tora a ka juguya la tanba sara tunkarakɛ seginna ka na a n'a muso ala ma seginna ɲɔgɔn ma n ye mana min ta ka da tunkarakɛw ka mana la ka aw baro dɔɔni ka manani dɔɔni bɔ ka ɲɛsin aw ma k'aw bilasira ka d'a kan nin kɛwale jugu in bɛ an ka dugu caman na bi taamadenw bɛ taa taama la ka taa hɛrɛ de ɲini ka nafolo ɲini k'a bila ka na di faninciniw ma ka na di kɔrɔw ma ka na di dɔgɔw ma u b'o nafolo wusaya u yɛrɛ furumusow ma e min bɛ taa wari ɲini i muso n'i den i ka nafolo o t'a sɔrɔ ka di i b'a dɔn olu ma olu n'u musow de b'u den i ka wari la u bɛ so jɔlenw foto ta k'a ci ma k'i ka so dɔn ka sɔrɔ nkalon don u b'i ka wari bɛɛ dun u bɛ tila ka baara jugu bɛɛ k'i la n'u b'a dɔn a bɛna ɲɛ dɔn badenya taara min sinji taara min badenjugu a tɛ sabali aw ma tanba a laban cogo ye a y'a bolo so a yɛrɛ ɲɛ la a ye tunkarakɛ janfa ala y'a janfa a y'a ɲini ka tunkarakɛ malo ala ye tanba malo wa tanba taar'i da a n'a den 2 bɛɛ taar'i da ayiwa n bɛ foli kɛ k'a ɲɛsin lamɛnbagaw ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan o tɛmɛnen n bɛ foli kɛ faransi itali amérique n bɛ mara min fɔ amérique n bɛ madina fɔ amérique n bɛ foli kɛ hali magankaw ye ka d'a kan hali magankaw ka ci sera an ma minnu bɛ youtube lajɛ u b'an ka manaw ye u bɛ an wele u b'an fo a ye bɛɛ laja
an y'a sigi sen kan dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ mana duman kɛ réseaux sociaux kan kɔnɔ k'a ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma. Bamako kelen tɛ Kayi kelen tɛ bɛɛ ɲɛ b'an na bi. Wallahi an welela ka bɔ jamana min na a ka ca jamana 100 u bɛɛ ko k'u ye YouTube lajɛ. Muso minnu bɛ taa cɛ janfa farajɛ jamana kan an bɛna olu fana ka mana bɔ. U bɛ kɔlɔlɔ min sɔrɔ o la jahadi min bɛna bi o musow kan ne Malim bɛna o mana bɔ aw ye. N y'a fɔ aw ye n ko ne ye mana bɔ a ka ca mana 400 ye. K'a fɔ karamɔgɔ bɛ ne la ko nin ye Malim karamɔgɔ ye mana la wallahi o tɛ yen. Nka ni n sigira ni bɛ k'a fɔ aw ye tan masa in b'a nɔgɔya ma n b'a fɔ aw ye. Ka d'a kan n'i ko jogo jugu n'i y'o kɛ an b'o kɛ mana ye n b'a don mana la ka mana bɔ i ɲɛna laban tɛ jogo jugu la o laban bɛ ɲuman de la. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna farajɛlaw bɛɛ ka foli bɛ yan n b'a fɔ sa Ala k'an bɛn dɔgɔkun natɔ in na n bɛna mana kura b'aw ye aw ka TV mandi kɔnɔ ka ɲɛsin farafinna farajɛla bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲantuma Ala k'an bɛn.